Ana jeba Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔli bɛ Sefula Media bɔlɔlɔ sira fɛ ni wagati ni sanga kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo min assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a b'a ka émission mandi kɛnɛ kan émission min tɛ émission dogolen diɲɛ kɔnɔ ni fayida kɛnɛ don an bɛ wuli ka jɔ kɛ ka se an ka dɔnniba belebele ma maa mun t'u ka dɔnni n'u t'u farikolo n'u t'u ni an bɛ wuli ka don olu kan souvent an n'u ka se ka baro dɔnni kunkanko kan o kama bi an wulila ka se jinɛtigi bakɔrɔba ma. O tɛ bakɔrɔba. Awɔ o don. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kori bayi tɛ yen. Alhamdulillah. Nba foli lase kanuba ni lajɛba bɛɛ ma Mali kɔnɔ bɔ ka taa bila Mali kɔrɔ. Alhamdulillah ya rabbil alamin Sefila an b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo k'a ta Mali kɔnɔ fo ka taa bila Mali kɔ kan k'an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn k'an b'a f'u ye ko assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ka dɔ bi bakɔrɔba de b'an bolo kabakoro n'i y'a sigilen an ɲɛfɛ bi Ala y'a ɲɛ dugu a la o kɔrɔ ye min k'a ɲɛ minɛ mais dɔnnibaa don a bɛ yeli kɛ a bɛ maa ka lajɛli kɛ a bɛ maa ka ko lajɛ a bɛ maa caman dabaliya ban Ala tɛ jɔn jɛ a bɛɛ la Ala tɛ maa sɔn a bɛɛ la Ala ye bakɔrɔba jɛ ɲɛ la mais Ala y'a sɔn dɔnni na bakɔrɔba i yelen ta a bɛna maa caman kamana gan Mali kɔnɔ ka taa bila Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ ke e ɲɛ dugalen ka i fɛrɛ bakɔrɔba i bɛ dɔnni kɛ min i bɛ lajɛli kɛ i bɛ filɛli kɛ bakɔrɔba i bɛ maa yɛrɛ ka lajɛli kɛ cogo di k'i ɲɛ dugalen to tan a bɛ maa kabako yɛrɛ. Alhamdulillah rabbil alamin Sefila i ka ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ Sefila an bɛ Ala fo ka Ala barika da i bɛ Ala fo nin kan ya mɛ n bɛ Ala fo kosɛbɛ kosɛbɛ ka Ala barika da parce que Ala mana fɛn dɔ minɛ jɔn na Sefila a bɛ dɔ d'i ma an bɛ don min na i ko bi Sefila ne bɛ Ala fo k'a barika da parce que Ala sɔnna ka ne bakɔrɔba kɛ ɲɛntan ye nka Sefila ka tila ka dɔɔni di ne ma dɔɔni min kɔnɔ n bi cɛw dɛmɛ dɔɔni min kɔnɔ n bɛ musow dɛmɛ dɔɔni min kɔnɔ Sefila n bi don diɲɛmɔgɔ jigi kɔrɔ alhamdulilayi Ala sɔnna k'o dɔɔni di ne ma ka tila ka ne sɔn jinɛ dɔɔni na ka tila ka ne kalifa jinɛw la ka jinɛw kalifa ne la Sefila ni ne ko ka min dilan su ani tile u b'o dilan ne alhamdulilayi rabbil alamin k'i ɲɛ dugalen ka ɲɛ dugalen to ni n k'u ka fɛn fɛn kɛ n ye Sefila o de bɛ kɛ a tɛ tɛmɛ o kan mais ni maa min sera ma se a bakɔrɔba bɛ k'o ka lajɛli kɛ bakɔrɔba o bɛ kɛ cogo di sisan alhamdulilayi rabbil alamin Sefila lajɛli nasira ka ca ne bakɔrɔba ni n ka jinɛw yɛrɛ bɛ filɛli kɛ parce que ni sigifɛnw yɛrɛ bɛ filɛli kɛ Sefila n bɛna yɔrɔ dɔ f'i ye bi bakɔrɔba tɛ kunnafɛntɔ ye dɛ Sefila bakɔrɔba ye jinɛtigi de ye ayi kunnafɛntɔ bɛ yen jinɛtigi bɛ yen ne ka jate la ne ka faamu la kunnafɛntɔ bɛ yen jinɛtigi bɛ yen bɔn bakɔrɔba ye jinɛtigi de ye n'o tɛ bakɔrɔba tɛ kunnafɛntɔ ye ayi parce que bakɔrɔba ni jinɛw yɛrɛ de bɛ baara kɛ bakɔrɔba ni jinɛw de bɛ baara kɛ jinɛw de b'a fɔ bakɔrɔba ye nin kɛ tan nin ka ɲi bakɔrɔba nin to yen nin man ɲi bakɔrɔba nin bɛ se ka ɲa bakɔrɔba nin tɛ se ka ɲɛ jinɛw bɛ bakɔrɔba kunnafoni de n'o tɛ jinɛ tɛ jigin bakɔrɔba la o jinɛw bɛ kuma bakɔrɔba fɛ de ka ne bilasira ne yɛrɛ mago bɛ fɛn min na n fana b'o ɲininkali k'u la sinon jinɛ tɛ jigin ne la dɛ ayi jinɛ tɛ jigin bakɔrɔba la o de kama ne ko n ko ne ye jinɛtigi de ye n ko mɛ bakɔrɔba tɛ kunnafɛntɔ ye y'o de sabu maa ka lajɛli sisan i bɛ sigi fɛnw wele de wa i bɛ kun kalifaw la de wa mun de don i bɛ ka lajɛli i b'a kɛ cogo di wala ni maa b'o ka ɲɛnɛmaya ko kalama a bɛ kɛ cogo di sigifɛnw de bɛna f'i ye wa n'u bɛ ginuya de wa n'u b'u wele de wa mun de don bakɔrɔba i ka ɲininkali diyara n ye kojugu Sefila n'i ye bakɔrɔba yɛrɛ ka ko ta k'a lajɛ Sefila lajɛli kɔnɔna na kunnafɛnw bɛ bakɔrɔba kunnafoni n'i y'o fana ta ka bɔ yen alhamdulilayi rabbil alamin Sefila bakɔrɔba bɛ laturu fana da k'a fɔ mɔgɔ dɔ k'a da ye o tɛ dɛ bakɔrɔba yɛrɛ de bɛ laturu da so 16 k'a ta ninso la fɔ ko laban bakɔrɔba yɛrɛ bɛ laturu da ni laturu da fana bɔra yen bakɔrɔba ka jinɛw yɛrɛ bɛ bakɔrɔba kunnafoni sanga ni waati min kan ka kɛ ani min bɛ yen ani min tɛ yen a tɛ tɛmɛ min kan ka kɛ ani min bɛ yen ani min tɛ yen ani min tɛ yen bakɔrɔba ka jinɛw yɛrɛ bɛ bakɔrɔba kunnafoni waati bɛɛ waati dɔw la bakɔrɔba ka jinɛw bɛ na bakɔrɔba sini nin mɔgɔ ni nin mɔgɔ ni nin mɔgɔ an b'o ci ma sini i b'u dɛmɛ mais bakɔrɔba mɔgɔ dɔ kan ka na e fɛ yen sini a ka sababu t'i bolo dɛ n'a nana i b'a labila jinɛw b'an kunnafoni nin bɛɛ lajɛlen na Sefila ye sabu depuis maa ma se e fɛ yen kabi maa ma se ne fɛ yen ne b'a kibaru sɔrɔ
Tellement partage. A demi mɔgɔ ma se fɛ i b'a kibaru sabu deba ma se yan kibaru dɔ dir'i ma. Kabaw ma se yan ne y'a dɔn surɔ n ka sigi fɛnw fɛ ko Seyifila kun bɛ Bakɔrɔba kan bi k'a bɛna k'an bɛ baro kɛ. U bɛn'o f'i ye cogo di. U bɛn'o fɔ n ye dɛ. An bɛ dibi-dibi la baro kɛ o. An bɛ dibi-dibi la baro kɛ Seyifila ɲɛ tɛ Bakɔrɔba kun mɛ Bakɔrɔba ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ la mɔgɔ tɔw ɲɛ tɛ fɛn min na koyi. Ɲɛ t'i kun. Ayi ɲɛ tɛ Bakɔrɔba kun dɛ mɛ Bakɔrɔba ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ la Seyifila mɔgɔ tɔw fana ɲɛ t'o la dɛ. Pati a tɛ tɛmɛ o kan Bakɔrɔba a bɛ ka min fɔ n y'o de fɔ Ala kɔni y'a ɲɛ dugu a la a ko b'a ni sigifɛn bɛ gindo ɲɔgɔn ya sigifɛnw b'a fɛ a n'u bɛ kuma a n'u bɛ baro a n'u bɛ gindo ɲɔgɔn dɔnni kɔnɔna ye o tɛ. O don. Maa min fɛ k'i ka lajɛli i ka filɛli k'i ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn sigifɛnw k'a fɔ Bakɔrɔba u k'a ta ɲɔgɔn da Bakɔrɔba k'a f'i ye jigi WhatsApp kɔnɔ 00223 76 24 65 34 o tɛ. O don. 76 24 65 34 ni maa min jigira Bakɔrɔba ka WhatsApp kɔnɔ n'Ala ka jɛ n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala ka jɛ ka se ka lajɛli kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen k'i ye ni sigifɛnw ka taa sira o tɛ. O don. Ka lajɛli bɛɛ kɛ hadamaden. O don. Bakɔrɔba siri ye fɛn jumɛn. Alhamdulilayi rabil alamina Seyifila siri bɛ yen siri bɛ yen siri nasira ka ca kosɛbɛ Seyifila siri dɔ bɛ yen adamadenw yɛrɛ b'u mɔgɔninfinw yɛrɛ b'u mɔgɔɲɔgɔnw siri Seyifila o siriw bɛ yen Seyifila an yɛrɛ bɛ ko dɔw kɛ olu fana ye siri ye Seyifila siri nasuguya ka ca kosɛbɛ nga siri façon o façon Seyifila n'a bɛ adamaden na Seyifila Bakɔrɔba b'i dɛmɛ ka siri tigɛ ka bɔ i la Bakɔrɔba b'i dɛmɛ ka siri wuli ka bɔ i kan pewu k'a sɔrɔ e yɛrɛ de b'i yɛrɛ siri ko dɔ la ka sɔrɔ i t'a kalama o Seyifila mɔgɔw de y'i siri o Seyifila siri nasira o nasira alhamdulilayi rabil alamina jinɛw barika la Bakɔrɔba bɛ maaw dɛmɛ siri ko la kosɛbɛ kosɛbɛ. Sabu ni siri bɛ maa min kan fɛ a bɛ daga de don a tigi wa a bɛ mun de don. Wala ni siri bɛ mɔgɔ min kan dagaw b'an bolo Seyifila n'i y'o jiw sɔrɔ k'a ko alhamdulilayi rabil alamina Seyifila a bɛ siri jugu wuli kosɛbɛ kosɛbɛ o daga caman b'an bolo siri nasira o nasira n'i y'a sɔrɔ k'a ko Seyifila ni siri a bɛ ɲɔgɔn bila pewu ni Ala ka jɛ ye. O ye siri taalen pewu. Tɛ tɛmɛ o kan 00223 76 24 65 34 Bakɔrɔba maaw ka jigin a ka WhatsApp kɔnɔ Bakɔrɔba ko b'a ni fɛn dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ i ko debi ni maa ma s'i ma i b'a dɔn ni mɔgɔniya b'i bolo nin t'i bolo. Siga t'a la siga foyi t'o la. Debi hadamaden ma se. Depi hadamaden ma se ne ma Seyifila ni ci bɛna don ni hadamaden min cɛ Seyifila kuma caman bɛ kunnafoniya la ka sɔrɔ n'a tigi yɛrɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ o ye jinɛ dɔnni de ye o Seyifila k'i kunnafoni yanni ko waati cɛ o ye jinɛ dɔnni de ye donc Ala y'o di ne Bakɔrɔba ma jinɛw bɛ ne Bakɔrɔba kunnafoni ko caman na i m'a ye ne bɛ fɛn caman fɔ a bɛ maaw dabali ban wa ne bɛ fɛn caman fɔ Seyifila a bɛ mɔgɔw dabali ban ko tɛ jinɛw de bɛ Bakɔrɔba kunnafoni a la. A tɛ tɛmɛ o kan maro ni mɔgɔ o mɔgɔ sɛmɛ i la a bɛ ɲɛnabɔ. Alhamdulilayi rabil alamina Seyifila alhamdulilayi ni maaw y'u mago sɛmɛ na Bakɔrɔba jɔyɔrɔ bɛ min na jinɛw bɛ se ka Bakɔrɔba dɛmɛ min na Seyifila a bɛ ɲɛnabɔ parce que bamananw bɛ kuma dɔ fana fɔ dɔnni kɔnɔ maa ko dɔn bɛɛ mais Seyifila maa kelen tɛ se ka ko bɛɛ dilan o ayi e m'a ye bi an bɛ don min na i ko bi dɔnni yɛrɛ filɛ nin dɔnni lagosira wa Seyifila mun de ye dɔnni lagosi dɔnnibaw ko olu bɛ se ka fɛn bɛɛ dilan Seyifila dɔnniba i mana kɛ dɔnniba sugu o sugu ye Seyifila i bɛ dɔ dilan i bɛ dɛsɛ dɔ la mais Bakɔrɔba tɛ se fɛn fɛn na n'i y'o kuma kun ta ka di Bakɔrɔba ma a b'i labila ni Bakɔrɔba tɛ se fɛn fɛn na a b'a f'i ye ne tɛ se nin na parce que n tɛ se nin na o yɛrɛ fana ye dɔnniya dɔ ye o. Ça veut dire i bɛ maa labila k'a fɔ i b'i tɛ nin dɔn. ni n tɛ fɛn fɛn dɔn Seyifila hali ni n y'i ka ko lajɛ n'i ka sababu tɛ n bolo Seyifila n b'a f'i ye i ka sababu tɛ ne bolo. A tɛ tɛmɛ o kan i delila ka maa labila. A ka can kosɛbɛ kosɛbɛ Seyifila an filɛbaga caman b'o kalama Seyifila Bakɔrɔba n'i ka sababu t'a bolo dɔrɔn a b'a f'i ye karisa i ka sababu tɛ ne bolo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ bɛ ne Bakɔrɔba dɔn n'o sira ye. A fana Bakɔrɔba maa min ta ye lajɛli ye k'i ka consultation kɛ k'i ka lajɛli kɛ en direct k'i ka lajɛli kɛ WhatsApp kɔnɔna la mɔgɔ bɛ se ka weleli kɛ 00223 76 24 65 34 ou bien WhatsApp kɔnɔ 00223 76 24 65 34 ni jiginna kɔnɔ
ni bakɔrɔba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tɛ o don bakɔrɔba n'amuru la maa dɔw bɛ yen u ka ko ka gɛlɛn kosɛbɛ tel que papier ko kana se baarako ma bakɔrɔba i n'i ka jinɛw ni fɛn f'i ye o ko kan wa alhamdulillah rabbil alamin se fila bakɔrɔba sigilen don ka cɛw dɛmɛ bakɔrɔba sigilen don ka musow dɛmɛ bakɔrɔba yɛrɛ sigilen don ka don ɲɛmɔgɔ jigi kɔrɔ papier ko mana gɛlɛya cogo cogo se fila ni ni bakɔrɔba ye ɲɔgɔn ye n'an y'a ko di bakɔrɔba ka jinɛw ma se fila lafiya bɛ sɔrɔ a kɛra papier ko ye o a kɛra baara ko ye o a kɛra diɲɛnatigɛ haminanko o haminanko ye se fila ni ni bakɔrɔba ye ɲɔgɔn ye alhamdulillah rabbil alamin n jɔyɔrɔ min b'a kɔnɔ se fila n b'i dɛmɛ o la dɛ a tɛ tɛmɛ o kan papier ko ta sira papier ko an bɛ mɔgɔw dɛmɛ o la kosɛbɛ wa alhamdulillah rabbil alamin an ye maa caman dɛmɛ papier ko la alhamdulillah rabbil alamin maa caman ɲɛ b'an na nin waati in na an ye maa caman dɛmɛ papier ko la sabali i ye maa caman i ye maa dɔ i delila ka maa dɔ dɛmɛ min y'a sɔrɔ ne delila ka maa min dɛmɛ se fila papier ko la ko y'a sɔrɔ ne t'o mɔgɔ da dɔn i y'a mɛn ni ne ko n b'o hakɛ f'e ye bi ne t'o mɔgɔ da dɔn Alahu taala barika la tɛtɛmɛ baarabu baarako na sira o fana b'o cogo la se fila i mana ko ko fɔ ne bakɔrɔba ye ni ne jɔyɔrɔ b'a la se fila ni ye layidu d'i ma i dusu bɛ suma a ko la a tɛ tɛmɛ o kan bakɔrɔba i bɛ se ka nafolo baara maa ye wa se fila an bɛ nafolo baara n'i yɛrɛ y'a mɛn ko jinɛ ko se fila nafolo ko b'a kɔnɔ dɛ maa tɛ se ka kɛ jinɛtigi ye k'e tɛ se ka maa kɛ nafolotigi ye se fila an bɛ nafolo baara kɛ nafolo baara nasira ka ca an bolo kosɛbɛ kosɛbɛ mais a bɛɛ bɛ dépend ni n'an kumana ni i bɛ se suguya min kɔrɔ se fila an b'o de baara k'a d'i ma suguya i b'a fɔ cogo i y'a mɛn nafolo baara sira de ka ca se fila a dɔ bɛ yen a ka gɛlɛn kosɛbɛ a dɔ bɛ yen fana a ka nɔgɔn se fila nafolo baara bɛ yen a dɔw saraka ye misi ye a dɔw bɛ yen misi fila se fila a dɔw bɛ yen misi kelen a dɔw yɛrɛ bɛ yen saga hali nafolo baara ba baaraw bɛ yen nɔ ka ba baara mɔgɔ ye k'a ka nafolo sɔrɔ bakɔrɔnfin o bɛɛ bɛ yen nɔ n'i bɛ se min na n'an y'o ɲɛfɔ donc i b'o de ɲɛfɔ an b'o dilan ka d'i ma. mais bakɔrɔba n'i y'a kɛ maa ye a bɛ kɛ wa sabu maa kɔni bɛ na n'ale mais est ce que a bɛna jaabi a bɛ kɛ wa i bɛna min kɛ i dali b'a la wa ko n'i y'a kɛ a bɛ kɛ wa. se fila ne bɛ tilen ka fɛn dɔ de fɔ ne bɛ mun de kɛlɛ la se fila adamadenw yɛrɛ de bɛ ɲini ka tigɛ dɔɔnin na bi cɛ se fila mɔgɔw sɛgɛnna o tiɲɛ de tɛ ka f'u ye se fila maaw ye ko caman de kɛ u ma ɲɛ de sɔrɔ a la u ye ko caman de kɛ u ma duwawu jaabi sɔrɔ a la se fila dɔɔni nkalon yɛrɛ de ka ca bi ka tɛmɛ dɔɔni tiɲɛ kan nka se fila ni ne k'i ma n bɛ se min na alhamdulilayi rabbil alamin kala turu a kan bakɔrɔba bɛ maloya nkalontigɛ la o se fila ne m'a dɔn alhamdulilayi rabbil alamin bi ne kan ka nkalon tigɛ fɛn min nɔfɛ se fila ala ye ne sɔn jinɛw ye ne sɔn i y'a mɛn e yɛrɛ b'a kalama bakɔrɔba bɛ hami mun de la bi se fila ko n t'o sɔrɔ donc bakɔrɔba tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ ye bilen ni n bɛ se min na se fila n b'i dɛmɛ o la ni n k'i ma n bɛ se fɛn fɛn na se fila kala tura kan alhamdulilayi o bɛ dilan. tɛ tɛmɛ o kan an b'a fɔ bakɔrɔba Samake a ka nɛgɛjuru sira 00223 76 24 65 34 maaw ka jigin whatsapp kɔnɔ bakɔrɔba ka whatsapp kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen ka jigin i ta ye lajɛli kabako lajɛli ala y'a ɲɛ minɛ a la mais a b'i kungo f'i yɛrɛ bɛ sɔn i m'a fɔ ten. n y'a fɔ ten. laturu. alhamdulilayi. i b'o ye i ka yecogo la. kosɛbɛ kosɛbɛ. i ni sigifɔn bɛ baro. kosɛbɛ. siri jugu mana kɛ maa kan i ka daa bɛ yen. a bɛ wuli. ka maa ko. pewu k'i ko k'i jɛ. nafolo sira fɛ. nafolo ko sira fɛ n'i mago bɛ sɔrɔ la i bɛ nafolo sɔrɔ. papiye ko ni baara ko. papiye ko ani baara ko. fo ka taa se denkow ma. se fila fo ka taa se jinɛjugu de bɛ n nɔfɛ. se fila ne mana don furu o furu la furu in tɛ ɲɛ n bolo. muso dɔw bɛ yen furu sigiyɔrɔma 3 furu sigiyɔrɔma 4 se fila alhamdulilayi rabbil alamin jinɛ ko de b'a kɛ ni ne bakɔrɔba ye ɲɔgɔn ye ko ko ye jinɛ ko nasira o nasira ye hali ni jinɛw kɛlen bɛ ka maa min hakili tiɲɛ se fila bakɔrɔba jɔyɔrɔ belebele bɛ nin na nin baara ninnu ka di n ye kosɛbɛ. jinɛ ko ta fan jinɛ ko ta fan jinɛ ko jinɛ bana de ko don dɛ. o ma jinɛ ko wɛrɛ bɛ min na ta bana tɛ kelen ye. se fila dabali nasiraw ka ca. hali an bɛ ka kuma fa minnu kan a nasiraw ka ca a dɔw ye jinɛfaw ye nka a dɔw tɛ jinɛfa ye donc o de kama an b'a perepere latigɛ ko jinɛfa bɛ maa minnu na i y'a mɛn ani jinɛw donnen don maa minnu n'u ka laɲiniw cɛ denkow b'o la furukow b'o la baarakow b'o la sɔrɔw b'o la nafolokow b'o la o n'a ɲɔgɔnnaw. n b'a dɔn bakɔrɔba bɔra k'a da don dakurubaya la a bɛ se baara mun na ayisa an bɛna bakɔrɔba in kɛ kumakan labanw na a k'a da don a yɛrɛ bɛ se fɛn mun na bakɔrɔba k'o fɔ an ye e de b'a dɔn i bɛ se min na bakɔrɔba ala y'i ɲɛ dugu ta i yɛrɛ b'a dɔn bakɔrɔba
sigi ɲininkali min bɛ yen sa a ka girin dɛ bakɔrɔba in lamɛn bakɔrɔba ni jɔn bɛ da kaburu kɔnɔ ni jɔn bɛ da i kelen pewu i kelen de bɛ da ala bɛ t'i ɲininka o don maa tɛ yen maa si tɛ yen bakɔrɔba e yɛrɛ bakɔrɔba min filɛ sisan ci ka wuli jumɛn b'i bolo ala ta kɔfɛ n'i y'a kɛ ala bɛ a bɛ kɛ e yɛrɛ bolo jumɛn bakɔrɔba ni jɔn feere ma n'a ye n'a tɛ ala ta kɔfɛ n'a tɛ nimisa sɔrɔ a kɔfɛ e yɛrɛ bolo baaraw la i bolo hali n'a sɔrɔ an kumana dɔ kan ka tɛmɛ baaraw la i bolo jumɛn alhamdulilayi rabil alamina Seyfila i ye ɲininkali min na ɲininkali in ka girin ɲininkali in ka bon mais Seyfila bakɔrɔba bɛ baara min kɛ Seyfila sugu ka ca dɛ maa ka bakɔrɔba lamɛn a bɛ baara min kɛ kabako baara mun b'a bolo n'a bɛ se baara min kɛ Seyfila baara in suguya de ka ca dɔ fɔ Seyfila bakɔrɔba mana fɔ a bɛ se ka diɲɛ baara o baara dilan bakɔrɔba b'o baara in dilan o ye bamanankan de ye k'a d'i ma Seyfila bakɔrɔba fana tɛ se fɛn fɛn na a b'a f'i ye ko ne tɛ se nin na Seyfila n ko nkalon de ye dɔnni yɛrɛ la nɔgɔ bi n ko nkalon de ye maaw tigɛ dɔnnikɛlaw la bi donc bakɔrɔba mana fɔ k'a bɛ se ka fɛn min dilan alhamdulilayi rabil alamina Seyfila an b'o fɔ k'an jigi sɛmɛlen to ala la ko an jigi sɛmɛlen to an ka jinɛ ɲumanw na bakɔrɔba mana fɔ a bɛ se ka fɛn min dilan Seyfila a b'o dilan wa n'a tɛ se ka fɛn min dilan Seyfila a b'a f'i ye ne tɛ se ka nin fɛn in dilan ne m'a f'i ye n ko maa kodɔn bɛɛ maa ko bɛɛ dɔn tɛ wa voilà tɛ tɛmɛ o kan bakɔrɔba i sigiyɔrɔ ani ka nɛgɛjuru ne sigiyɔrɔ bɛnnen don ɲamakɔrɔ kurani terminus 3nan ni maa min mago bɛ n na 00223 76 24 65 34 n'i y'o wele alhamdulilayi ne bakɔrɔba an bɛ baro kɛ a tɛ tɛmɛ o kan bi an kun ye wulikajɔ kɛ ka se bakɔrɔba ma ni jinɛtigi bakɔrɔba an n'a nana baro dɔɔni kun ka k'u kan ka daminɛ lajɛli n'an k'a ma consultation a bɛ lajɛli kɛ jinɛ ani jinɛw bɛ gindo ɲɔgɔn ya ka lajɛli k'i ye o bɛ yen bakɔrɔba yɛrɛ ka laturu ci k'a a bɛ laturu ye cogo min na k'i kungo f'i ye ni cɛ ni nkalon don a kɔrɔbɔ o tɛ bakɔrɔba o don kɔrɔbɔli tɛ kɔrɔbɔli don kosɛbɛ dɔnni yɛrɛ ye kɔrɔbɔli de a dɔnni yɛrɛ ye kɔrɔbɔli de morilankolon cayara a cayara kojugu ne min ko i bɛ se u b'i kɔrɔbɔ u b'i kɔrɔbɔ dɛ siga foyi t'a la i k'i sigi n'o ye n'ala sɔnna i labɛn ne b'o fɛrɛ kama kosɛbɛ kosɛbɛ a tɛ tɛmɛ o kan maa min bɛ yen sirijugu b'i kan ko daga b'a bolo k'a d'i ma maa min bɛ yen nafoloko baara ko nafoloko siratigɛ caman b'a fɛ lajɛli ni fanga kɔfɛ baara bɛ se ka kɛ min ye o tɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka na se papiye ko baara ko ka na se baara caman ma ale bakɔrɔba tɛ se baara min na a mɔlɛya t'a la k'a fɔ b'ale tɛ se nin na n'a bɛ se min na n'a ko a bɛ se min na ala ta kɔfɛ ale bakɔrɔba o dɔnni b'a la alhamdulilayi n'a y'o k'i ye fɛrɛ bɛ nimisi wasa sɔrɔ maa maa mago bɛ bakɔrɔba samakɛ la sa o ka jigin whatsapp kɔnɔ 00223 76 24 65 64 34 76 24 65 34 ne maa min jiginna whatsapp kɔnɔ n ye jinɛtigi bakɔrɔba samakɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ baro i ta mana kɛ degun o degun tɛ bakɔrɔba an b'i fo alhamdulilayi a diyara n ye ami yarabi wele bilala ma an nana wele jaabi a diyara n ye an ni nana baro an n'a sɔrɔ an famana a diyara n ye ka sababu kɛ ka baara ka ca a diyara n ye walayi baara ka ca mais ala ye bi latigɛ baara ka ca an nana bi an nana b'u ye a diyara n ye ka se ka baro ka jɛma nafa a diyara n ye kosɛbɛ n b'aw fo ka waliɲuman dɔn halisa ala k'an to ɲɔgɔn ami yarabi ala kana tigɛ ɲɔgɔn ami yarabi ami sabu an ni cɛw dumanw de bɛ taa maa min bɛ ka baara kɛ cɛn kan o ye tiɲɛ ye bakɔrɔba tant que n'i bɛ cɛn kan i ni sen fila bɛ ɲɔgɔn bolo alhamdulilayi tant que ni cɛn ma tile la a diyara n ye sen fila ma tile la mais ni cɛn tilali la don min na ala ka an n'o cɛ jan sen fila bɛ taa dɛ alhamdulilayi ala kana cɛn tila an na ala kana cɛn tila i la ami yarabi kama ni cɛncogo bɛ ka taa bakɔrɔba cɛntigi dɔ don de b'an jɛra an ma ka ko mɛn a kan k'a fɔ a bɛ ka kojugu kɛ kiliyan na maa min ma n'i sɛmɛ a la ni ala ka ja se ye min a b'o de kɛ dɔnnibaa ye ala welela de ye jaabibaga ye ala ye o tɛ bakɔrɔba o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye a faamuya i ka kuma kun tɛ kuma bakɔrɔba a diyara n ye Seyfila n b'an filɛbaga bɛɛ fo bɛɛ b'a mɛn bakɔrɔba n bɛ bɛɛ waliɲuman dɔn bɛɛ b'a mɛn n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ a diyara n ye an b'a bakɔrɔba samakɛ a ka nɛgɛjuru sira ma aw bɛ se ka jigin whatsapp kɔnɔ min na u bɛ weleli guwan 00223 76 24 65 34 n bɛ bɛɛ lajɛlen ko a fa salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh a k'an bɛ jan waati